Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nalen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Bien dɛnɛ décembre kalo tile 11 san 2023 balima Joliba TV News ani radio Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso an minnu bɛ k'an filɛ ani aw minnu bɛ k'an lamɛn nin waati in na jamana an b'aw fo dantɛ foli min na aw ka don o don timinanja ka an lajɛ ani k'an lamɛn jamana min bɛ kunnafoni sɛbɛnw lakali kɔfɔ ladala jɛmukan min bɛ sigi don o don ka daminɛ dɛnɛ fo ka se jumadenw ma ni wagati mana se nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye jamana fo ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la an b'a lajɛ kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw fɛ jamana a bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔna kunnafoniw de ye an bɛna minnu bama yɛlɛma k'u lakale aw ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la ni an sigilen de kɛnɛ kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn aw ka filɛliko ɲuman na ni an sigilen kɛnɛ kan bi ye dɔgɔkun daminɛ ye an bɛ dugawu de kɛ dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma limanaw gafew bɔra bi minnu b'an bolo kɔrɔ yan u bɛ tali kɛ Nouvel Horizon le Challenger les Échos welewele ani Soir de Bamako an b'a fɔ ɲɛna aw danse an bɛna nin fasiri ninnu lakale aw ye an b'a daminɛ ni fasiri sɛbɛn min ye an k'a ma ko Nouvel Horizon limanaw Nouvel Horizon kumana a y'a jira k'a fɔ farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen ni u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn kɔnɔna la u k'a ma ko CEDEAO Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest limanaw ni jɛrɛjɛkulu in a bɛ to ka ɲɔgɔn ye sɔn u k'a ma ko sommet ordinaire o sommet min kɛra nin y'a tago 64 de ye CEDEAO ko kun kɛlen bɛ ka ɲangi dɔw bi an ka jamana marabaaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi b'o la min ye colonel Assimi Goïta ye premier ministre b'o la docteur Choguel Kokala Maïga ka taa se an ka ministre min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ baara ma min ye Abdoulaye Diop ye a jala k'a fɔ ɲangi min tun bɛ ninnu kan o de ye ko u tɛ taama balenbew la wa hali CEDEAO ka jɛrɛw u tɛ olu kɛnɛ kan nin mana ko CEDEAO ye o ɲangi in wuli ka bɔ yen ko ɲangi yɛrɛ tun tɛ ninnu dɔrɔn kan u n'u somɔgɔw hali furanjɛla fanga yɛrɛ cakɛda minnu bɛ yen n'o y'a institution ye olu ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen a fɔra k'a fɔ olu si tɛna se ka taama ka taa CEDEAO ka jɛrɛ walima CEDEAO ka jamana minnu bɛ yen ko taama kun balen bɛ u la u tɛ se ka taama ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na hali u bolola nafolo jamanaw ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲangi kun dara nin bɛɛ lajɛlen kan kunun ko CEDEAO ka jɛrɛ 64 min kɛra nin ye n'a kɛra Nigeria ka dugu min n'o ye Abuja ye jamanaw a jala k'a fɔ ko ɲangi wulila ka bɔ yen nka jamanaw ko ɲangi wulila ka bɔ yen yɔrɔ nin waati in na jamana saba bɛ yen minnu bɛ Sahel kɔnɔ n'o ye Alliance des États du Sahel ye CEDEAO kumana kan jamanaw CEDEAO y'a jira k'a fɔ ko nin jɛrɛjɛkulu min filɛ olu fɛla tɛ sabu ko fɛn min don a bɛna kɛ sababu ye olu ka laɲini damadɔ bɛ yen laɲini ninnu ye mun ye jamanaw démocratie bɛɛ ni mara kɛcogoya ɲuman n'o ye bonne gouvernance ye ko Alliance des États du Sahel bɛna fɔ a bɛna dankari kɛ o baara ninnu na CEDEAO kɔni ye Alliance des États du Sahel u ka nin jɛrɛ u ye a fura n'u tɛgɛ kɔ ye k'olu tɛna jɛn n'a ye wa u tɛ don a da fɛ limana a jala k'a fɔ CEDEAO kɔni ka jɛrɛ in maa bɛ se ka wuli ni hakilila min ye ni nin kuma yɛrɛ fɔra min bɛ commission dɔ bɛ yen ɲɛmaa ye docteur Umar Aliyu Turayi ale yɛrɛ de nin kuma in wuli k'a da kɛnɛ kan k'a jira k'a fɔ ko waati dɔ kɛra Mali bolo jigi mun na sabu ko Mali kɛlen kɔ ka baara dɔw boloda i n'a fɔ constitution kura k'o sigi sen kan ani ka baara dɔw n'u tigɛ nka o baaraw ma se ka laban ko kalata min n'o kuma fɔra
ko bolo dalen bɛ ka bila san 2024 na février kalo ko Mali kelen bɛ k'i bolo jigi o kalata ninnu labɛnw na min ye docteur Umar Aliyu Turayi ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'o ye kamanaganba de ye Mali ko la n'i ye jateminɛ kɛ jamana CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw u kɔni ka nin jɛrɛ in wulila ni hakilila min ye o de ye k'a fɔ ko ayiwa Mali ɲangi min tun bɛ Mali marabaaw kan ɲangi ninnu wulila ka bɔ yen k'u bɛ se ka taama ka taa CEDEAO jamana tɔw la wa u ka bololamina walima bolola nafolo minnu bɛ yen n'olu kun minɛnen bɛ walima ɲangi kun dalen b'o kan ko o ɲangi ninnu wulila ka bɔ yen o de ye kunnafoni kumaba yɛrɛ ye Nouvelle Horizon ye min fɔ Nouvelle Horizon kelen lemanaw ko n'a sɔrɔla CEDEAO ye ɲangi wuli ka bɔ jamana marabaaw kan nka jamana marabaa colonel Assimi Goïta awa Mali magistrat dɔ fana wulilen bɛ ka a b'a kɔ bi dɛ n'o ye awa Cheikh Mohamed Cherif Kone ale kɔni bɛ ka sira sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa colonel Assimi Goïta min n'a bɛ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔya kunna bi ka se k'a lase bɔgɔ jeninen kan yɔrɔ a kun ye welewele dakan dɔ kɛ a kun ye min bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ n'o ye jamanakuntigi ye jamana a kun ye sariya sɛgɛrɛ fo siɲɛ 2 k'a fɔ ko colonel Assimi Goïta ale Cheikh Mohamed Cherif Kone u y'a gɛn ka bɔ magistrat la o bolonɔ bilala jamanakuntigi yɛrɛ fɛ jamana a wulila jɛrɛjɛkulu min n'o ye association malienne des procureurs et poursuivants AMPP ka taa se référence syndicale des magistrats REFSIMA o ɲɛmɔgɔ de ye ale ye jamana Cheikh Mohamed Cherif Kone y'a jira k'a fɔ a ye laɲini 2 min kɛ ko ka colonel Assimi Goïta ko k'a wele bɔgɔ jeninen ka sabu a yɛrɛ ka jate la colonel Assimi Goïta yamaralen tɛ k'ale gɛn ka bɔ magistraya la sabu jamanakuntigi tɛ kala tara maa min ye nka a bɛ n'a fɔ cour suprême a ye nin laɲini kɛ o ɲɛkɔrɔ cour suprême fana ye laɲini 2 in a y'a bɛɛ lajɛlen gosi n'a tigɛ kɔ ye min bɛ Cheikh Mohamed Cherif Kone a ma saliya tuguni a tilala ka wuli ko ayiwa colonel Assimi Goïta sisan a ye laɲini min kɛ ko ka wele bɔgɔ jeninen kan ko colonel Assimi Goïta bɛ n'a fɔ fanga dafirila de a fɔ ma ko putsch et coup d'état jamana o jalaki min n'o taara ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ ma ko Cheikh Mohamed Cherif Kone a y'o laɲini kɛ min ye an ka jamana sariyatigiw yɔrɔ sigi de kɛmɛ k'o fana jaabi kɔnɔ o fana bɛna taa laban min na jamana lakanabaliya sira kan babili min bɛ yen n'ale bɛ paru filɛ nin ye Bayangara sira la jamana banbanciw kɔni kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ u bɛ taa nin babili in u bɛ mugu don a la k'a tiɲɛ ko siraba min bɛ yen n'o kama ko RN15 Bayangara ani Bankasi cɛ pont in bɛ paru a jala k'a fɔ cɛ marifatigiw minnu ma lakodɔn olu taara ni babili in u y'a galon k'a tiɲɛ ka bɔ yen nɔ ko kabi lakanabaliya kɔni sinsinna Mali kɔnɔna la yan nɔ a jala k'a fɔ Mali cɛmancɛ bolo yanfan in kɛrɛnkɛrɛnnenya la pont min filɛ n'o ye paru pont ye jamana n'a filɛ paru ani Sɔgɔbiya ani ɲɔgɔn cɛ n'i bɛ bɔ Bayangara ka taa Bankasi kuma bɛɛ i b'a mɛn k'a fɔ ko banbanciw n'o ye cɛ marifatigi minnu ma lakodɔn olu de bɛ taa ni pont belebele in k'a ci ka bɔ yen jamana pont in bɛna fɔ sira belebele don maaw ka taa ni ka segin ni pont in kɔni bɔra yen sira de bɛ tigɛ o kelen de kɛlen filɛ nin ye ko nka sibiri tɛmɛnen min ye décembre kalo tile 9 ka dugu jɛ kununko kari décembre kalo tile 10 na walejugu tigilamaw u ye nin baara in kɛ nka limanaw yanni baara in ka kɛ ko sigidalama minnu tun bɛ yɔrɔ in na olu ye hakililajigi kɛ ka welewele dakan bila jamana marabaaw ma k'a fɔ ko Sɔgɔnbiya ani paru u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dimbal olu dugudenw de ye nin welewele dakan in bila k'u k'a lajɛ RN15 u ka a lakana yanni banbanciw ka sira in tiɲɛ limanaw a bɛ n'a fɔ sigidalamaw siranna fɛn min ye a kɛra o ye dɛ min ye sibiri ka dugu jɛ kari ye banbanciw cɛ marifatigiw taara nin yɔrɔ kofɔlen pont in ka a tiɲɛ ka taa ni ka segin ka o gɛlɛya sira yɛrɛ tigɛlen bɛ maaw la nin waati ninnu na jamana o de ye kunnafoni yɛrɛ ye Mori Bafin Kamara ka fasiri don an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasiriden sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le challenger jamana challenger y'a jira k'a fɔ ko bana jumɛn de bɛ ka cun Mali jamana kan nin waati ninnu na ni jamana ɲɛmɔgɔw tɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la halisa
yɔrɔ coronavirus o ma taa fɔlɔ fasiri ka ɲɛfɔli la challenger a ko ka fara coronavirus kan limana ko bana damadɔ bɛ yen olu bi ka n'u sen don min ye jamanadenw ka kɛnɛya la bana min bɛ yen n'u k'a ma ko dengue ani zika ani shingukuya ko ni bana damadɔ min filɛ ninnu bɛ ka na u sen don jamanadenw ka kɛnɛyako la n'i ye jateminɛ kɛ min ye jamanadenw ye a jala k'a fɔ bana in bɛ ka ye u la yɔrɔ caman na bi min ye araba tɛmɛnen a jala k'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ ale ye welewele dakan bila kosɛbɛ k'a fɔ ko coronavirus dɔw k'a ma ko covid-19 ko waati laban in na a bɛ n'a fɔ a bɛ ka wuli kokura a bɛ ka ye maaw la an b'o la dɔgɔkun laban tɛmɛnen yɛrɛ la ko directeur général min bɛ santé de l'hygiène publique kunna ale ye welewele dakan bila kɛnɛyaso tigilama ɲɛmɔgɔw ma ko bana min bɛ yen n'u k'a ma ko virus zika ko Bamako yan a yera maa damadɔ la n'i y'a lajɛ a ye lɛtiri min ci kɛnɛyaso tigilama ɲɛmɔgɔw ma ko maa 12 bɛ yen bana in yera olu la Kulukoro ani Bamako a yera k'a fɔ maa 9 bɛ yen a yera olu la o ye maa 9 fɔlɔ ye o kɛra décembre kalo tile 9 tɛmɛnen ka fara o kan décembre kalo tile 4 a fɔ min ma ko shinguya bana in yera o maa kofɔlenw fana na limana ko a dun jala k'a fɔ bana in bɛ an sigiɲɔgɔn jamana dɔ de kɔnɔ yan n'o ye Senegal jamana ye ko nka bana in yera maa fɔlɔ min na a fɔra k'a fɔ ko o tigi bɔra Kayi mara de la yɔrɔ Kayi ni Senegal de ka surun kosɛbɛ ko sifinaka don cɛmisɛnnin dɔ don san 35 ɲɔgɔn na nka kɔfɛ septembre kalo tile 28 tɛmɛnen kɛnɛya tigilamaw ye kunnafoni di k'a fɔ ko a kɛnɛyara nka limanaw bana min b'a la bana in taamasiyɛn ye min ye o ye farikalaya kojugu kunkolo dimi ani kunkolo kalaya fo ka taa se farikolo dimi kurukun bɛɛ lajɛlen b'i dimi limanaw o gannen tun bɛ a tigi la kosɛbɛ n'a sɔrɔla jamana ɲɛmɔgɔw ye a lase k'a fɔ cɛmisɛnnin a kɛnɛyara nka hali sisan limanaw ko bana in n'o ye virus zika ye ko a bɛ ka ye maaw la o de la ko nin bana kofɔlen minnu filɛ ninnu kɔni bɛ ka na ka suru maaw kunkolo kan nin waati in na an ka jamana kɔnɔ o mana bɔ yen challenger kelen ka kuma la limanaw kuranko gɛlɛya ni sugoroko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sisan Front populaire contre la vie chère ale ni ONG dɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye ONG malien de lutte contre la vie chère et la pauvreté ani consortium contre la vie chère olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ye welewele dakan bila jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u hakilila jigi k'a fɔ ko u ka bɔ makun dɔ kɔnɔna la sabu ni jamana ɲɛmɔgɔw da de nin bɛɛ n'u makun nin bɛɛ gɛlɛya min bɛ sen na kuranko gɛlɛya min bɛ sen na Front contre la vie chère yɛrɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Mariam Kone ale yɛrɛ ko in nɛgɛ tigɛ yɔrɔ ye fanda ye ni jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de ma bɔ ka kuma kuranko in na fɛɛrɛ ale ɲɛ tɛ fɛɛrɛ kɔnɔna la sabu minisiri bɔra ka kuma o kɔfɛ gɛlɛya tɔ tilala ka na wara ni dɔ ma fara ka foyi ma bɔ a la min ye consortium min bɛ vie chère kunna ani Front contre la vie chère olu ka fara ɲɔgɔn min kɛra décembre kalo tile 5 tɛmɛnen u ni kunnafonidilaw u y'a jira k'a fɔ ko waati de sera hali n'i taara sugu kɔnɔ bi jamana waati dɔ la minisiri min bɛ an ka jagoko ni usine ko kunna olu kun ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ ko sugaro tɔni 100,000 ko bɛna o kalifara jagokɛlaw la ko sugaro kana walasa maaw kana se ka don sugaroko gɛlɛya la limanaw kab'o kuma fana fɔra o kɔfɛ sugaro tilala ka gɛlɛya tuguni Front contre la vie chère y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye fɛn ye bi olu yɛrɛ t'a dɔn jamanadenw yɛrɛ bɛ se k'u jigi da maa min kan sabu ni jamana ɲɛmɔgɔw bɔra k'a fɔ a ye ni fɛɛrɛ tigɛ i b'a sɔrɔ o kɔfɛ dɔ de bɛ fara gɛlɛya kan tuguni Front contre la vie chère Mariam Kone a ko n'i y'a lajɛ Bamako yan n'an ka marabolo bɛɛ lajɛlen la i b'a sɔrɔ kuranko gɛlɛya de nana fara o fana gɛlɛya ninnu kan i b'a ye maa caman bɛ yen minnu ka baara gulonnen bɛ kuran na bi bi in na olu caman bɛ yen u ka baaradaw bɛ ka sɛgɛn dɔw yɛrɛ ka baarada yɔrɔw bɛ ka datugu hali musaka o bɛ ka majɛ kɛ bɛɛ sibi ka fasiri don min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ale kuma de bɛ sen na nin waati in na Dubaï a bɛ fɔ min ma ko COP 28 nin ɲɔgɔn kunbɛba in a bɛ ka kɛ Dubaï Expo City a jɔla k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɛnɛ in kan ye challenger ka fɔ la a bɛ se maa 80,000 ɲɔgɔnna de ma minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'a daminɛ novembre kalo in tile 30 fo ka taa kuncɛ décembre kalo min n'an b'a la nin ye o tile 12
min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ limana waati yɛlɛma a kɔlɔlɔ ye mun ye jamana minnu bɛ yen se tɛ minnu ye o minnu yɛrɛ bɛ ɲɛtaga sira kan minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu bɛ camancɛ la a fɔ min ma pays en voie de développement limana olu bɛɛ lajɛlen ka hamina ye mun ye kɛnɛ in ka ye ko ka lakana sabati n'o ye ka se ka waati yɛlɛma ale kana se ka dankari kɛ maaw la bɛnkan min kɛra Paris n'u k'a ma ko accord de Paris bɛnkan in ka se ka don ba la limana ani gɛlɛya minnu bɛ yen ani jamana minnu bɛ yen ni se tɛ u ye bɛn kɛra min kan u ka don ba la sabu se tɛ jamana o jamana ye i b'a sɔrɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ de bɛ dadigi kɛ olu la limana ɲina ko n yɛrɛ nafa kama maa 80 an y'a fɔ ten olu de bɛ Dubaï nin waati in na yɔrɔ COP 28 nin y'a tako 28nan ye tako 27nan min kɛra Sharm el Sheikh yɔrɔ ko maa min bɛ yen ɲina o ka ca ni o ye fo siɲɛ 2 sabu maa 49 de tun bɛ yen COP 27 la nka ɲina COP 28 a bɛ se maa 80 ɲɔgɔnna ma min ye diɲɛ kelenatɔnba ɲɛmɔgɔ secrétaire général Antonio Guterres ale yɛrɛ kumana nin ko in kan k'a fɔ ko a ka kumaw la ko min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye a bɛ ka tiɲɛni min kɛ diɲɛ kɔnɔna la bi o de ka ca COP 28 kɛnɛ in ka ye limana bɛnkan minnu bɛ yen setigi jamana minnu bɛ yen usine batigi minnu bɛ diɲɛ kɔnɔna la min bɛ miliyari tigi min bɛ yen n'u k'a ma ko Dr Sultan Al Jaber ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko nafolo caman miliyari caman de bɛna ta ka bila se tɛ jamana minnu ye olu ka bolo kan walasa u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ sabu min ye jamana minnu bɛ yen ni se bɛ u ye ni olu ka sɔrɔ gulonnen bɛ usine ko la yɔrɔ olu tɛna se k'u kun don nin kuma ninnu kɔrɔ nka limana ko nka a yira k'a fɔ ni tiɲɛni fanga bonyana i sigilen bɛ ka i sigiɲɔgɔn lajɛ n'ale ka bugu jenina a laban a bɛ se i yɛrɛ ma ko setigi jamanaw y'o de faamuya sisan ka fanga fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ k'a lajɛ sisan a bɛ fɔ min ma ko énergie verte n'o de ye ka sisikulu minnu bɛ bɔ usines kɔnɔna la n'o bɛ kɛ sababu ye jamanaw kan ka sankolo tiɲɛ ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ka bin maaw kan ko usine batigi minnu bɛ setigi jamanaw kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ ko a ka kan fɛɛrɛ wɛrɛw ka tigɛ o fɛɛrɛ ninnu olu de da bɛ ka jira ɲɔgɔn na nin waati in na jamanaw farafinna ale de ta ye ala kɔlɔlɔ ye i n'a fɔ min ye jateminɛlikɛla minnu b'a ko kɛnɛ kan olu y'o kuma fɔ farafinna ale dun ale tɛ jamana ye ko sisikulu bɛ bɔ a ka farafinna kɔnɔna la nka ale de ta ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye bi kuma ka kɛ a kan walasa maaw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ limana min ye Usumani Tangara ye ale ye challenger maaw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen nin ko in kɛnɛ kan kunnafoni de ye nin ye le challenger an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra ye limanaw fasirili sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko les échos welewele a kumana limanaw écho y'a jira k'a fɔ min ye san o san ɲɔgɔn kunbɛn dɔ bɛ yen nɔ o bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ yan u k'a ma ko EID espace d'interpellation démocratique kɛnɛ min filɛ fantan ni faama tɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na limanaw jamanaden minnu bɛ yen ni tɔɲɔ sera u ma olu de bɛ n'u ka tɔɲɔ fɔ a kɛnɛ kan min ye EID ye a tako 27nan baaraw sera ka dayɛlɛ min bɛ centre international de conférence de Bamako yan nɔ n'i ye jateminɛ kɛ kari tɛmɛnen in na ɲinan limanaw ko dossier min n'o o sera ka minɛ tɛgɛ la maaw ka laɲiniw fɛ o bɛ se dossier 599 ma ni EID in tako 27nan senfɛ a jala k'a fɔ secrétaire permanent min bɛ EID tɔgɔ la ale de ye nin kuma fɔ a ko maa minnu bɛ yen ni laɲiniw b'u fɛ dossier 599 ko nka n'i y'a ni Salango ta kɛɲɛ a ka ca ni Salango ta ye sabu Salango ta 334 ɲɔgɔnna o dossier de sera ka sɔrɔ n'i y'o jate 100 sara o 100 sara 55 murumuru 76 o de kɛra faranka ye n'i y'a lajɛ limanaw a dossier ninnu a tilacogoya de filɛ nin ko dossier 38 ɲɔgɔnna o ye segin bɛna kɛ o kan k'o lajɛ ko kura u ka laɲini kɔnɔna la min ye dossier 404 ye o ye olu bɛna bila waati wɛrɛw la ka se ka o larawe ko kura ko dossier 153 ɲɔgɔnna ko olu a bɛ n'a fɔ olu minɛna nka majɛ bɛ o dossierw la
o de la médiateur de la République n'o ye madame Sanogo Aminata Male ye ala jira k'a fɔ ko dossier 388 bɛ yen dossier 599 in sanfɛ limanaw ko a bɛɛ lajɛlen bɔra an ka marabolo de kɔnɔna la a fɔ min ma ko délégation territoriale n'i y'a lajɛ madame Sanogo a ye foli di o délégation ninnu ma kosɛbɛ sabu a yɛrɛ ka laɲini na jamana yɔrɔ minnu bɛ yen ni o yɔrɔw ka jan dugubaw la i b'a sɔrɔ laɲiniw caman de bɛ bɔ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na a kun tɛ dɔwɛrɛ jamana marabaw n'o ye administration ye o ka surunya kosɛbɛ min ye an ka dugumisɛnninw na walasa bɛɛ ka dalamakɛɲɛ bɛɛ ka hakɛ ka di i ma o de la n'i y'a lajɛ ko dossier fɛn fɛn nana a caman bɛ yen o bɛ kuma dugukolo kow kan caman bɛ yen o bɛ kuma maaw yɛrɛ ka hakɛ minnu bɔsira u la caman bɛ yen o bɛ kuma fana marabaa minnu bɛ i n'a fɔ sariya kan ka tigɛ cogo minnu na sariya tɛ tigɛ o cogo la ka taa se foroba baarakɛlaw kan ka baara min kɛ jamanadenw ye olu fana t'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka taa se maaw yɛrɛ ka hakɛw n'o ye droits humains ye o caman bɛ yen se bɛ ka tereke o kan ani n'i y'a lajɛ sigidala ɲɛmaa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ dugumisɛnnin ninnu na olu tɛ maaw ka hakɛw di u ma limanaw madame Sanogo Aminata Male y'a jira k'a fɔ ko laɲini dɔ fana kun ye jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan n'o ye maliyɛn de l'extérieur ye a fɔra k'a fɔ olu fana k'u ka laɲini bila ka na ko ɲina dɔ farala o kundama kan kosɛbɛ madame Aminata Male médiateur de la République a ko k'a nisɔndiyara o ko la sabu ɲina dossier 22 o de bɔra maliyɛn de l'extérieur yɔrɔ la ka na EID kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen ye laɲiniw ye o b'a jira k'a fɔ jamanadenw u ka laɲiniw ka na kɛnɛ kan kɛnɛ min bɛ yen ni bɛɛ b'i ta fɔ wa bɛɛ ka hakɛ ka segin i ma limanaw kunnafoni de ye nin Mori Keyita ka fasiri don an y'a bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya b'a la. Jamanaw n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako ale kumana MINUSMA ka tagali la a bɛ sen na halisa kan belebeleba min bɛ yen ni o bɛ Mopti kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare ko kan in ko a segira jamana marabaaw ma ni ye jateminɛ kɛ mission multidimensionnelle pour la stabilisation au Mali MINUSMA ko juma tɛmɛnen décembre kalo tile 8 san 2023 a ka dagayɔrɔba min filɛ nin Sevare n'o ye Sevare kan ye k'u y'a datugu ka tile di jamana marabaaw ma ni ye jateminɛ kɛ MINUSMA yɛrɛ de ye nin kunnafoni di a ka bɔlɔlɔw sanfɛla la k'a fɔ ko u ka dagayɔrɔ min filɛ nin ye Sevare ko u y'a datugu bolonɔbila sɛbɛn kɛra u ni Mopti ale marabolo ɲɛma gouverneur Abbas Dambele ani MINUSMA ka ɲɛma min bɛ yen nɔ n'o ye Jean Christensen k'u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na k'a fɔ ko bɛnkan in a bɛ don sira minnu fɛ a donna olu fɛ ko min ye Mopti Sevare a yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin n'o y'u ka campagne ye a kɛra hali Elgazim Wan n'o ye MINUSMA ɲɛmɔgɔ ye a kɛra olu fana ɲɛ na limanaw nin b'a jira k'a fɔ hali secrétaire général adjoint min fana bɛ yen Nations Unies tɔgɔla Mali la Atul Kar ni olu kɛra olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna limanaw ko nin kɔni ye sira ye nin b'a jira k'a fɔ MINUSMA ka tagali a bɛ sen na wa baara a ma jɔ fɔlɔ yɔrɔ MINUSMA o kun tɛ jamana cɛmancɛ la nka résolution min ni o kɛra k'a fɔ de ko lakanabaliya warala jamana cɛmancɛ la o de kɛra sababu ye MINUSMA ka dagaba nana cogo Sevarekaw fɛ yen ko u ka daga in ka bon kosɛbɛ Mopti n'a mara bɛɛ lajɛlen ka taa fo Bayaŋara n'a fanfɛlaw la MINUSMA k'a kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na baaraw la kuma bɛɛ u bɛ patrouille nka u ye u ka baara min bila ɲɛfɛ kosɛbɛ o de ye sigidalamaw sugu ani maaw n'u bolofɛnw walasa sɔrɔ bɛ se ka yakubaya MINUSMA ko k'ale ye o baaraw caman de kɛ Mopti ale marabolo in kɔnɔna la o campagne o de dira jamana marabaaw ma nin cogoya la limanaw ale fasidi sɛbɛn kelen ka kuma la soir de Bamako ko min y'an ka lakanabaaw ye Bamako n'a lamunu bɛ se ka lakana cogo min na ko min y'an ka finitigiw ye olu ye Cunka ani Balaka wuli u y'o kɛ sugu min n'o ye bagan feere yɔrɔ ye Falajɛkaw fɛ yen ko a wulikajɔ in kɛra sababu ye ka siganama caman de minɛ k'u bila
min ye sɛgɛsɛgɛli ale hukumu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la falajɛ filɛ nin Bamakɔ sigida 6nan de kɔnɔna la falajɛ a garabal ko polisiw ka taa se brigade spéciale d'intervention brigade anticriminelle BAC unité mobile de sécurité intérieure ka taa se garde nationale groupement mobile de sécurité GMS ani ka taa se commissariat 7e arrondissement 10e arrondissement olu de ye ni cunga ni balaka wuli in kɛ limanaw a bɛ se maa 30 ɲɔgɔnna ma u ye tɛgɛ kɛ olu la falajɛ garabali kɔnɔna la o kelen kɔ ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen koli dɔwɛrɛ tɛ limanaw siganama fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ taa yɔrɔ ninnu kɛ dogotiw ye ka tila ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ maaw ɲɛna a kun de ye ka se ka olu minɛ n'i ye minɛna n'i ma kɛ siganama ye i na bila n'i yɛrɛ kɛra siganama ye limanaw i na sɛgɛsɛgɛ fo i ka tiɲɛ fɔ an bɛ a kun cɛ ni min ye maa min kɛra sababu ye ka du kelen maa 5 ka bɛɛ lajɛlen bɔnɛ a nin na limanaw n'o ye Burulayi Kulubali ye Burulayi Kulubali dɔw k'a ma ko karamɔgɔ Burulayi ye nin bɔnɛ kɛ dɛ limanaw maa 5 du kelen kɔnɔna la kitakaw fɛ yen a y'a bɛɛ lajɛlen de bɔnɛ a nin na min bɛ l'heure damadɔ ko fɔ Burulayi kɔni ka dogoli a ma kɛ dogoli jan ye maa min ye nin walejugu in kɛ maa 5 ɲɔgɔnna ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nin na décembre kalo tile 6 ka dugu jɛ tile 7 la Burulayi Kulubali tun bɛ ka ɲini kosɛbɛ yɔrɔ kunnafoni ninnu carila bɔlɔlɔw sanfɛla la ka a jaw bila fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ brigade de gendarmerie brigade de la gendarmerie Kita olu kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛli de guwan min ye maa fala in ye Burulayi Kulubali san 20 ɲɔgɔnna limanaw a yɛrɛ bɛnkɛ o muso 2 muso 2 in yɛrɛ k'olu kun lajɔlen bɛ a y'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nin na u n'u den 3 Burulayi Kulubali a bɛnkɛ n'o ye Famori Kulubali ye yɔrɔ o yɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ yan o bɛ jamana kɔ kan a na kɛ o kɛmɛ ka du yɛrɛ kalifa cɛ in na nka ale taara kɛ du bɔnɛba ye k'a tun bɛ fɛ ka du in yɛrɛ de si latunu fasiri ka ɲɛfɔli la limanaw a kɛlen ko ka walejugu in kɛ a bolila ka t'i dogo a kɔni tun ma taa yɔrɔ jan sabu k'a tun bɛ Kita lamunu de la ye min ye réseaux sociaux ka bɔlɔlɔw kan kunnafoni ninnu carina ye kosɛbɛ min ye gendarmerie ɲɛmaa ye Kita Yaya Guwale ale n'a ka cɛdenw ka taa se polisiw ma ko in kɛra dugu kɔnɔna la o y'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli dira polisiw ma u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ dugu kɔnɔ nka ko siga kɛra la k'a fɔ a bɛ se ka bɔ dugu kɔnɔ o y'a dolen gendarmerie ka bolo kan gendarmerie ka sɔrɔ ka wuli ko nɛgɛ kanɲɛ 14 waati o kɛra décembre kalo tile 8 tɛmɛnen na min bɛ tali kɛ u taara minɛ Kita ale lamunu na yen nɔ a kɔni bɛ bolola nin waati na limanaw ko a ka sɛgɛsɛgɛli ani ningali busamisɛn min na guwan na o na kɛ sababu ye kun jumɛn na a ye nin kɛ an bɛ dugawu kɛ limana nin ko in ala ka hinɛ taabaw de la u ka jɛnajɛ yɛrɛ k'o kɛra u maa 5 o kɛra sigiɲɔgɔnw ka du dɔ kɔnɔna la yen nɔ u maa 5 sigida min bɛ yen n'u kama ko Dar Salam min ye gouverneur ye ale ni duguden bɛɛ lajɛlen kitakaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ misigi kɔnɔna la ni jɛnajɛ ninnu kɛnɛ kan soir de Bamako limanaw a ye nin sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ a bila yan ni ala sɔnna sini gafew mana bɔ an n'u lakali aw ye aw ni ce n b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashon ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashon k'aw ye togo ɲɛ Infashon ni aw mago bɛ qualité la